Udumone nana Sofia kuma do fone na. Dala kere nyina ma. Ko muso do nana du kono ko ale ka juruli awa. Comment? Andara dawal bona de. Bozo. Yoro ne de la ka fiye woni ka ni muso ni la nogole ni kuma munu do ni ka fiye na. Ni tana to ka do klokoro la gana. Ako mogo min bana be kalo flabo. E ka o kle sabate me ka kle wolo flate me ka kle binante me ka kalo fo kalo fla. Mogo ma sona ka fo juru ko la fo bi. Ko nyere boro ne do no. Bozo ni te fo shi wore dinya ko ya ni Sofia ka ko la me. No ta ka ko di mane. No anti so. Sofia ti on fo ko al se ga ko wore man ga si ga fo no ko attention. Na de ka do la sa. Ai ne mo fo ne fo le. Bashi. Makelina takala. Bon ne fera mun kon fiye na. Sisa ne atibi na ko mi Sofia ra wono ba atibi kan na. Ka wa be ta na. Na kire ne ba la si anna soro ne tindu gon na la. E bi ngule ni re mena men ko ni ko. Musogumi ya fi o ba na bo. Na abi wole. Na ta ne te fe kala wala ne dati mo na ko la buzu. En ala che ni bani gara de wakati ni. Ebe mo nyana bo kuma la. Ni juru do Sofia era ka sara ke. Aka sara. Fa na bi wole. Allah. Ni ne mana freke Sofia la. Ni meleke ni mina wale ya jugo wera taka ne dogo kwa da muduka. Aka inta ni freke ni bulu. Ne shita njara kana minke. Ne ba. An sokoma ne ba? Bonjour. Ogmo. Beretigi de yeke fakunya. Ne ba to gori. Ani sokoma ita to mi ay lamine folo. Ali somoko era sira. Njota la ne ban sokoma. Era sira. Waaw. Bash fi. Bonjour. Bozo to kotia. Ne ba bozo to kotia wa. Nem na bozo no fashion, tamai to bozo ba ne be don. Niko, il sait qu'il fera ka bona wa ngo bozo to kotia. Ibe mko. Ubi se femina e ni sakita de mko no fe kerla mbala ya fadon ko. Sani e ka to tamata mala ka bozo ni bozo tara dogero la. Munetita baragero la. Ha? Ba ne be nga barare sin feta. Na ni e ka barade yoro. Wa boka na mabozo tia. Ya te bozo ka soye bi, ya te bozo ka soye shini. Ni bitika bozo ni kero na take. Ikule bedawa. Bonga so. Na ka chide fo. Ni ka bonga so. Aka chide te. Aka ala de fora ko. Ni ma fo ika na to na de. Duku sako koroi. Ali mane yele se ki badoga makato ka yela inyo ko no fe. Ki boro ka chila. Aka chide te. Aka ala de e ka bonga so ke. Bonsoir. Sí, gracias. Semana. Perfetto. Kali to nyaga na en jonne mo prendre na. Como? Mo wane to nyaga na. Mo non plus ni prendre na en jonne. Ogma. Ni kuma o kuma fora duga na maya. Fo e ki to so kono wala ki to e ka baraga la ka bo kala ma o be o ka nyefe e ya. Na tan kolo do de palo na ka duya. Ko nga ka bo kana ma ngo bozo to kotia. Ni ka mo manye ako. Afuye ko ke ko menala. Mute toro de ala mane toro mo shi to ne toro. Tella nere no fe mo kuma be o be ni fone na. Nere ko to na. Pitage na nere na. Tella ni ko mun ga ka ta la ma. Na frane mi no fe mo ko mana na mi no fe du na e bo ndike. Ko mun mene no cheto do. Bozo. Ogma. Et des ministres de va-et-vient, comme Robito Tanga Segna et Koyawa. Et de Oyewa. Où est Baragayoni? Il y a des Baragayoya. Avocat Baragayro, Make Aka Baragayola.
ni i nana so kaba o tanga sigin jugu o ɲɔgɔn dalajɛ jugu o réunion jugu tigɛ ne si ka ɲɛna ka so ni ma ɲa kɔ a fɔ ko k'i kɔnɔ kɛnɛ ma o k'i wele i ka téléphone numéro b'u bolo o y'u dan ye ko yan tɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min na mɔgɔw bɛ va-et-vient kɛ u sagola kɛ an tɛ sugu kɔnɔ an tɛ yɛrɛ da la a tɛ kɛ yan ye du kɔnɔna de mais n'u mana nin nɔfɛ u bɛ taa nin nɔfɛ n'i k'u kɔnɔ da la a f'u ye ko k'i wele i bɛ bɔ k'u sɔrɔ i bozo e kɛlɛ bɛ min n ko du de kɔnɔ wa tiɲɛ la wa n'i bɛ ko min na tigi walahi ala i bila mɛnɛ yɔrɔ min na i sera sabali tigɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ayi walahi bozo dɔgɔya e ka dɔgɔya ba o kura ne fɛ koyi e ne dɔgɔya mɛnna a ka ɲi ten a ka ɲi ten Sofia ni e y'a kalifa ne la ne de ye Sofia ka gardien du kɔnɔ yan i y'a kalifa ma wa n'i ma jɔ Sofia n'o tɛ a tun bɛ 16 ne jukɔrɔ o tɛ Sofia ye e ni Sofia nana ɲɔgɔn fɛ diɲɛ kɔnɔ e ɲɛ tɛ se ka fɔ Sofia kɔ i tɛ se ka daji to Sofia kɔ i tɛ taa ta Ozo kɛlen ko ne ma wolo Ese, sama kau, kan baju deh. Esi. Kasih ni Sofia. Ah? Ini sih, dekat rumah dia sih ada di mana? Ini masuk dari mana? Mau kasih kau minum dulu. Ini bahasa mau. Ini asli. Agar aku ini aku minum. Neba. Ini sih kan tuan sih. Ayi, ini bisa jadi pun fakir jodoh itu ibu phone ini nak apa? Itu sih. Asyik. Ni nak bunti kini. Kele komani siang. Kom ni ami. Ko awa bana. Akera ka sɔrɔ ne bɛ voyage sira la. Ne ka juru de b'a la. Ne nana de. Aw ka ne ka juru sara. Comment? Ne ba y'a mɛn. Ne ka juru de tun bɛ buramuso la. Ne y'a mɛn ko yan y'a cɛ ka so ye wa k'i buramuso de don. Ne nana de k'a ka ne ka wari sara. Ne mana dɔ wɛrɛ la dɛ. Ne ka wari ka sara. E mɔgɔ min banna kalo 2 o ɲɛnɛma e ka juru ma y'o la o saya kɔfɛ e ma se ka nin juru kari fo kalo 2 tɛmɛnen kɔ et puis i ka marabaliya i k'a kun bɔ ne kan k'i mana kɛlɛ la i mana ko wɛrɛ ne de ye balawu ye wa e ɲɛ b'a sɛbɛn ne na ne den kan ko kɛlɛtigi wa mun b'a yira e la ko awa y'a ka juru ta awa ye nin juru ta e bolo bɛɛ b'a dɔn sigida in na ko ni Aja bɛ fini fini a ye finiw ta ne bolo ka bazɛnw ta ne bolo k'a ka denkundi bɛ yen nɔ sisan a banna ne ka juru b'a la ne nana de a ka ne ka juru sara k'a mun denkundi ye fɛn min e ye kalabanci de ye e ye kalabanci kalaban dɔgɔjɔla de ye aw mɔgɔ min den ma wolo ka se hali du kɔnɔ yan k'o ye juru ta e bolo ko denkundi fɛn o tɛ kɔɲɔmuso yebali dilan dɛ o den ɲɛsigi bɔra min e bɛ juru dɔ la tuma min na jɔn tun bɛ yen papiye b'a la o papiye bɛ juru in na papiye b'a la jɔn in seere wa seereya bɛ ne bolo seereya b'i bolo ayi i bɛ taa i seere ɲini ka na fana de b'a fɔ k'a seere bɛ ba kɔfɛ wa ni fɛn mun an ye awa ka fɛnw na bɔ yan awa salen kɔfɛ fɛn kura foyi tun tɛ awa ka fini na n'a ka kɔɲɔ kɛ so kɔnɔ finiw de e bɛ n'i ɲɛ waga anw ɲɛ la yan nɔ k'i ɲɛ ja anw da la panpara yan ko e ka juru bɛ awa la i m'a fɔ ko papiye b'a la ko seereya b'i la taa i ka papiye n'i ka seere ɲini ka na ne kɔni ye juru don awa la i tɛ taa sɔrɔ a ye fini ninnu feere ne kɔni ye juru e ka taa ɲini ka na sa ne bɛ da musokɔrɔba sugubaratigi kɔrɔ ko musokɔrɔ kɔnɔ o de fɔra i ɲɛna i jɔ ko k'e ka juru bɛ la i b'a sɔrɔ k'a y'a kɛ cogoya wɛrɛ la mun sabali ko kɛra yan Sofia awa ka denkundi kɛra aw ka denkundi ma kɛ mɛ o don a y'a fɔ ne ɲɛna e b'a dɔn feerekɛla de don a bɛ se ka kalaya ta ne m'a fɔ ko n'i ye ku labɛn kɛnɛma k'i kana ne se ka taa yan ne ma kusi labɛn mɛ n'i kɔnɔma don i bɛ se ka fɛn ta ka bila n'i jiginna i b'i ka fɛnw kɛ wa dɛ ni n'a jiginna n'a b'a ka fɛnw kɛ
ka den ɲɛ sigi n'a bɛɛ ta kɛra Hawa ta in cogoya la fɛn min a bɛ dabila i b'i den ɲɛ sigi e b'a dɔn den bɛ balo wa e yɛrɛ bɛ balo wa i b'a dɔn wa an kɔni n'a den bɛ ma taa Ala bɛ ka baara k'u bɛɛ la a den ɲɛ sigi kɔrɔ ye jumɛn ye a bɛ perese Ala ma mun na a m'a fɔ k'a bɛ taa ka na sani a ka na n bɛ bozo bolo a bɛ n'a sɔrɔ n'Ala sɔnna e b'a na figiya sigiyɔrɔ di la mɔgɔ ma o donna den bɔra yan nɔ bi ne n'a ka dugu la ne ma sigiyɔrɔ dɔ ma ne bɛna mun de ne tɛ se ka ko fosi kɛ yan nɔ a bɛ faga ne Eh, Lamine. Odoro mu. Ça va? Ouais. Toi tu vois. Bash fete. Waga. Awa. Nga chebe. Ouais nga chap so kono. Ah. Mi do aga. Ai nga che kadua. Ite ferege ga wuli. Ah muna. Che bitay manogo. Ko mammi. Bozo ba. Mu. Abak ni na fo sheme shambi. Abay to be ga fara ka ta fera la jema dungo do ram. Mo ambe dingen ne sa baba ambe bulu. Mais ni mana na bozo no fe bozo baba ga na fo no bati bolo quoi abi maltraité to ko na fasu bela mu do garan nasa ne bolo mo ni be ka koro de be do re gi dewi mais ni mana na bozo no fe abi buruja I fa I ba ta shitu ati so mo ko shitu ali tero dugana re fa asli be daire la ibe do no abi ataki ali wulu fato Ndo Lamine. Msorba mana ke chuku nabi ko kuma msen de be chara we jagwa mo kuma msen me cha me do we cha ni kuma bay ko ay ne be fe ka fami ni hakisa amana gele chugu e ga che badidu mo ne ba do bozo bay ni bari me ke wale wa aka che ko ndamate mala sa mo ko ndamate mala rere do ko imana kuma fo tugu ate famu wa fiki bari do bon ne be kuma kele fe nya sa ne kuma kele fi est-ce que bozo ba to ayre ma babe ka minke bozo bo kela wa iboro ko re mu ya ne madala ni bozo bin kala mayre parce que ni bozo bi nyoy iba nya fa ko kali ba ma fali bon ne bolo ni bozo ta kala na baya kila iba ku bozo kama ne mena go kunora to ne ta fo bozo ga baba ke ta mais zena ta ne ba fo anga fere ga mara rendez-vous placer ro mais so kono la te ko mu che mo ne sengana sa dongoro ne re manana bozo no fe ne be buruja kuma te kuma la ba ma mu fo ne ma ne te fo la bozo no fere shegi minere war ko re abita ne ga bara di du ne mo ga ne be nga war soro to wudi bozo re ga papier refle ne bulu tamu ndo Lamine ne be mi sinya masako la bozo baya badi ya fa ne ko na ka kotine toro aka ko miskala zalati atene toro parce que na ya fone ma na ya kenla ke baga kenela fo baga ya fone ma parce que ne badu mo yebna fe ne non ibeni lame ne be fe ka famye no sensidi ni ya famye no sensidi dro ça va aller avec noya mo ere kla kan fam ngate menere ga bon ne ko ncela ne be temenere be bozo wele shengi problème tala ya e be ka fo chuga mna ne tampo taro aga juguno be mu a wole doro aga rendez-vous place ro wala so kono la en tu ere do ne biere bola la ne rete ne amble mo am nyongo soro ro were e gi bolo de so ga sala ne be ta ne be bozo wele problème tala d'accord merci merci bien Ele me estaba dando algo, ¿cómo me dice? ne bɛ kasi minnu ni ɲaminɛw fana b'i bolo I ka juru de bɛ ne la. Ne bɛ yan e de kama wa? N tɛ taa n ka ci la. mɔgɔ ne bɛna bɔ ne ye ɲininkali kɛ kojugu na i tɛmɛ ka mun la Kana makan na dɛ. Kana makan na dɛ Sofiya. A to n ka taa n ka ci la. Yɔrɔ o don n bɔtɔ la n ye da sɔgɔ. Bozo m'a fɔ k'a muso y'i ye. Ko mun na ko ne ye da sɔgɔ k'i to yan. Bi ni ne nana ka sɔrɔ e ye du in kɛ gɛrɛnsigiyɔrɔ ye Sofiya. Wallahi n tɛ n kale kan tɔɔrɔ. Wulu bɛ da ka e ni ne to ɲɔgɔn na. N dalen don o kɔni. an mun fɔ Foyi tɛ se.